malikuna malikuna kafuka walimando kasangani bi arab sabiyai dewe le mwani nduru do samba flani mwani nduru lala kuyati matika dry hallelujah sasa tujiriwe hallelujah amen so mara na mfana kerui kodi hallelujah amen matika dry amina sasa hallelujah amen au nom du fils du père et du Saint-Esprit amen amen Oni kafuka walimando kafoni adonto yeso madono jemika kono ka beni biye lala kwete do bominyo fe kilente do mina du je kante wa na jeme kite do mina wodo ebo kande fo wala bide ye chrétien ga nouweli lala kwete ame donné au donkande yi lala kwete ka foko au joyeux Noël samaira ya fo chugumna ucho ame fodi kerengere ka dilanga ba je kulu bela jilima maliko no maliko ka fenfen do so madono jemukanye mada kerenkerene ala Sheriff la TV jabarani sanfé ambulu fuku wali mandon ka fo bi ko ni bi don kerenkerene barka daka ambela jili malien dindi alni ampti nyogon soro dineta bulu kilina na haramadina la malien dia la am nyogon soro ogunka o stratégie fait bié 25 décembre ni 25 décembre sera en hakli be jigi ambalma chrétien oluka seli dindi la donc amba fo ngo ala ka san chama ira anula samte ni na ankenega jeku o seli dindi ke nyogon fe ala ka jamana kulusuma ka jamana basi an jamana don yere ala kan fana ben kilima aywa samaira ante foli di safiatuma madame Mariko en sogoma kon bashitila de mayado toroste ma samaira ina ko pa te goyanyi yaro kon bashitila bashti lala ko yate samaira sanu an sogoma ala jeba bela jilinka malikono ani malikoka ame foli la se bela jilima ka foli kerengere ne aka nyeshi ambalma kritiauma biye seli e bulu afuye ko bela jilen joyeux Noël amina mu be farauka ka fetike lala kweti samaira madame Maiko shafati shiri sisa wani ni maflifiru tezara apma ticha ana olage awo ana furo kasura kasekana bala sona samaira amona gani dei abe mi wuli ta suma kawa mon père mali bebe ni lele bara ni ni infusé ka ji kala ka ke teka unene jela mon père ni ka ditme ali mbo gundo diba te zara mon père am bebe ko kele na sare ni akuma bay ni do na surprise ki ni do abia mangani sisan wani ye te ko dara tezara tew ka tede abi sample sababo ni te wala ben ni ya gla kura ka segi kana na ka kel go go wa ne ba infusé de mi ha même bien ya kle quoi appelez moi wa de moi on est dédié tew ka te la higa so za bole me fele fe nga de jama jara kadua ke tezara makele gadanga mena budji Allah farafidenu jara kadua ke tezara makele gadanga mena budji Allah lala kuyati samaira sisa ngoni tezara ani an soni sigi aka kosebe an kelen go fe ka folo gali ya fo chomina anati mai barawi aywa clip du jour ana do ukonna na samaira sidna ali anya fo ngame ali ga watila oni ale bara unye bla jansawi o zigiri filmani ale no bla ke kanye shi sidna ali ma amu nya mara ka soro kana kuma di safiatu siribe ma muso yati mone o konna na Sayyidina Ali Badra Sajaja ni Ali kuna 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 Sayyidina
ala de makla ni wari ye mogo bonya ni sangu ye mogo bonya ni fanga ye mogo bonya ni towa ye mogo bonya Sedina Ali ala de ekara kiblanga na kaslame ya bobolola ala ko kikato kudafara kikato kaslame ya juku dati kakira Muhammadu juku dati kikato kaselila na vingi udati kera malahu wajahu Sedina Ali ubadra sajaga ni ala ibonya mawati sekino Sedina Ali ubadra sajaga ni ala ibonya mawati sekino wakala ko bi Sedina Ali ula adede bangina Ali kamba kono awolo ba ekile sawake ayoke ni Sedina Ali uye ayoke Ali kamba kono ala murudi Sedina Ali uma no de sulkafari Ali kuma na do kele jamana ni jugu ya dogo Ali bi kede dala wa jawi sira Ali kuma te musoloma mana do we selama ya falila akla ku banga Sedina Ali utano niki batano fana oyena kamana batane dabalima sabu fidere wala ya nada musokoro koto ko ye kuwere silama umanganyina Ali uko silama ya talaji kumana dikira maabadi Ali ude ma akami folo wakira ko ale bora aliula ko aliu bora le Muhammadula ko ale te ko aliu debe ko aliu de babuluta aliu de sulka farita kabade msema fokana ashije abikela basira me ine koloshi fo uya basira me anofe uya de basira me anofe ali hasadi Hussein Hussein Isani Asa Sawaya sanga la kuchela Ali Hussein la sana Asa to wili jari ni jara disa chief na sa ni fama la geti kwa sababu Samara ni mimi zigiri fimani kwa sababu mimi bla gali Imam Ali o fasado ajara kuju ame afo Muhammadu Borere ala kana fo barajiko amina rabi ola kuma di Madame Marco ma wati tote club yado Madame Marco Safiatou Marco mso yapi mone mo Safiatou Sidibe do be kelincho bashite sabanga ina fo amya fo to mina ko ame fodisi anaje baga bela jelima muso kono ani maliko ka fuyo ko ni muso yate mona ikene sikile anga bi muso yate mona ikene kono muso chest limba mi mambulu ale Madame Damele Mariam Jara Madame Damele Mariam Jara chest limba ko sebe muso ka kere ya kubalila beni kile sabatili shifina ka ale ni muso la ka yoro a chest limbola anga maliko no muso jekulu demeni o be initiative babulu ni do ko ina an wula ga se Madame Damele Mariam Jara an mi soro aka am sika fo an laje bawe an to laje kasengan na sona aw bisibila an ga bi muso ya temona ikene kono muso chesirle mi bambolo bi ale to Madame Damele Mariam Jara ta bolo kura duna jemuna nu ka kuma di Madame Damele ma aka yere fo Madame Damele kalan ke am sika fo ni études universitaires ou ke ni master be mbolo domaine de la nama au droit. Voilà. J'ai également un diplôme de licence en tout ce qui est communication et marketing. Voilà. Donc Madame Damele au diplôme on est à la formation qui est à l'échelle nationale et sous-régionale au Lufanate Kelendo. Bon, initiative voilà mais Baraoula ni ONG Baraoui Moro fait et tout donc expérience condamné là nana e ka fo mo bébé c'est ka i joro fa jamana jola i ka façon donc association be no jaman créer les nommés Madame Damele me fait ka impacter société quand tout là donc au impacter les je me suis dit que bon peut-être ni be mo bolo bara la bisa ka impacter ka côté fana la mais na so ça il fana bisa ka bla ko do nyema il fana bisa ka mo ro guider vu que
musoya yɛrɛ an b'a fɔ cogo min na gundo de don donc en tant que femme chef i bɛ se ka ko caman natɔ ye ka se ka ko caman dilan donc o de hakilina nana n'a ye je me suis dit que bon munna yɛrɛ t'a essayer ka se ka ni association in bila sen kan walasa n ka ne ni muso tɔɲɔgɔn minnu bɛ yen nɔ ani sifinnakaw an bɛ se k'an bolo di ɲɔgɔn ma cogo min na pour encore plus impacter an fana k'an ka contribution apporter jamana in dilanni na. baara bɛɛ n'a gɛlɛya don madame Dembele ka baara hukumu kɔnɔ a ye gɛlɛya min sɔrɔ a da don n'o fana na k'aw dɔ fɔ a ye. souvent a faamuyalen tɛ cɛw fɛ k'a fɔ ko musow fana bɛ se ka ni hakilinaw sɔrɔ k'a fɔ k'u fana bɛ place ɲini place yɛrɛ ɲini tɛ problème ye maintenant i ka se ka i cogo cogo min na k'a fɔ k'i bɛ dɔ k'i yɛrɛ ye tuma dɔw la a faamuyalen tɛ cɛw bolo baara ɲɔgɔnya la comme dɔw fana b'a faamu e k'olu b'i dɛmɛ cogo min na. Madame Dembele ye difficulté sɔrɔ a ye difficulté sɔrɔ difficulté yɛrɛ dɔ ye fɔlɔ accompagnement ye parce que souvent i b'a sɔrɔ cɛw de bɛ kɛ domaine ninnu kɔnɔ dans le domaine de projet minnu bɛ yen nɔ n'u sinsinnen don a la donc a caman bɛ yen ni ser'u ma pour que u fana ka se ka u bolo bɔ ye ka se k'i dɛmɛ au lieu que u k'a ye k'a fɔ nin ye contribution ni an ka baara kɔnɔna na u b'a ye k'a fɔ ko nin ye quelqu'un nin ye concurrent de nalen donc du coup a ma nɔgɔn dɔɔnin gɛlɛya yɛrɛ dɔ fana ye comme yɛrɛ a fɔ cogo min na fait que tu es femme dans la société rôle dɔw bɛ yen ni mɔgɔw y'i y'a la u bɛ étiquette dɔ ta k'a gulon i la ka sɔrɔ souvent i tɛ o ye donc o fana y'a difficulté ye an b'a ye fana k'a fɔ ko n'i bɛ association ɲɛmɔgɔyaw la souvent a ma nɔgɔn hali o muso damaw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ surtout que ni cɛw fana nana ye k'a fɔ ko place yɛrɛ ka fɔ muso bɛ fɛ k'an place minɛ a la a ma nɔgɔn voilà o y'a difficulté dɔw ye. madame Dembele Mariam Jara furumuso don denbayatigi don yalima a bɛ a ka baara kɛ heure a n'a ka dukɔnɔ baaraw ménager cogo min na a ye dɔɔni fɔ an ye o fana kan. Bon, le planning se fait naturellement parce que des fois, ne bɛ tilen k'o de fɔ musow ɲɛna fana n'an bɛ formation na surtout que n'an bɛ leadership formation na ne b'a f'u ɲɛna k'a fɔ ko moi-même je ne trouve pas une femme leader que i ye leader ye n'a y'a sɔrɔ tu ne parviens pas à faire la part des choses et que tu ne parviens pas vraiment ka nin fɛn saba fara ɲɔgɔn kan le social, ton foyer et ton boulot. Il faut toujours avoir un temps pour ces trois-là. Dire que y a une femme leader et que n'y a pas de temps. C'est que tu n'es toujours pas leader. Donc les flèches occupez l'endo, na so bara ou là occupez l'endo comment on appelle ça, de qu'on a bara là, tu sais que so bara gagner beto, on a bara qu'elle a une femme boulot, tu n'es toujours pas leader. Une femme leader doit pouvoir concilier ces trois là. Donc Madame Dembele va tant que tout comme il faut planification des deux. Les va donc à fort. Aïe les maquettes gabou qu'on a donné. En tout cas, week-end, par exemple, les dimanches, les mangantes à boga pour mettre social là, qu'à sur mambolo dans la dara. Je sais que mes enfants doivent partir à l'école, il y a des préalables à faire. Je dois faire ça avant de sortir. Je sais qu'il y a le social aussi qui est là. Je ne peux pas refuser de faire les mariages, les baptêmes des gens parce que voilà, maintenant on parle de bureau là. Donc c'est de pouvoir concilier tout ça qui fait d'une femme une femme leader. Donc Madame Dembele ça va bien faire avec so ta avec barawara ta avec social ke ni wole kame Mariam Jara bolo walma la dedikan kanishi mali ani jiya musoma ule OK ne be message mi lancer muso ye ne be client mo fo en fait ma fa yana ko muso che folo yi ka baray donc bibi na ambe wakati ne ko bi ite bonya yɛrɛ sɔrɔ i ka sigida yɛrɛ la jango i ka du yɛrɛ kɔnɔ ni ti dɔrɔn yɛlɛma ka kɛ fila ye donc ne b'a fɔ muso ɲɛna toujours baara denni tɛ yen baara dɔgɔmani tɛ yen mɔgɔ denni de bɛ yen mɔgɔ dɔgɔmani de bɛ yen baara mana kɛ cogo o cogo n'i cɛ sira fɛ i bɛ se ka nɔ bɔ a la n'i cɛ sira fɛ tu peux faire la différence furufuru firan filɛ nin ye baara de don n'i b'a dɔn k'a compétence b'i la pourquoi i t'a kɛ dɔw b'a la ka so jɔ furufuru jiran na mɔgɔ man kan tɛ ka i yɛrɛ fusaya baara ma o de b'an caman fana sɛgɛn an b'a fɔ k'an ye diplôme sɔrɔ k'an ye kalanjanw kɛ donc ne ma bureau kɔnɔ baara sɔrɔ n tɛ entrepreneuriat kɛ n tɛ fini feere n tɛ jago i tɛ feere i tɛ baara kɛ quoi donc o hakilina min b'an na ne b'a fɔ musow ɲɛna surtout les jeunes filles u ka bɔ o hakilina kɔnɔna na fɛn fɛn ye bololabaara ye bi yɛrɛ ne yɛrɛ bɛ se k'a fɔ o de bɛ mɔgɔ nafa ni k'a fɔ k'i b'i sigi bureau kɔnɔna ye donc u ka hakili ta k'a dɔn k'a fɔ ko cɛ kelen tɛ se musokɔrɔ bi
n'a fɔra cɛ ka nasɔngɔ bɔ ka furakɛli kɛ ka so sara ka denmisɛnninw ka kalanw bɔ k'a yɛrɛ ka propre dépenses kɛ ka tila k'a ka famille ta kɛ e fana min ye muso ye e jigi dalen don a kan k'e taw fana ɲɛnabɔ k'e somɔgɔw fana ta ɲɛnabɔ est-ce que cɛ muso kɔrɔ muso n'a sɔrɔ i bɛ dɔɔnin k'i yɛrɛ que tu parviens quand même ka contribution dɔɔnin kɛ hali n'a kɛra a tɔgɔ alimɛti sɔngɔ de hali n'a kɛra ɲɔsi wari bɔ de i b'o o di comme contribution wala i ye baarakɛla min ta i cɛ yɛrɛ kɔni baarakɛla sara wari bɔra ale ka i yɛrɛ de ka baarakɛden sara i yɛrɛ je pense que ça c'est déjà bien donc muso an ka faamu k'a fɔ ko dɔ kɛ dɔrɔn de bɛ se k'a nafa musoya tɛ se ka kɛ mɔnɛ ye cogo si la la femme c'est la vie n'i y'a mɛn ko diɲɛ latigɛ yɛrɛ diɲɛ yɛrɛ c'est la femme muso de bɛ den mara kɔnɔ ale de b'a bange ale de b'a éduquer ale de b'a furakɛ ale de bɛ sira ɲuman yira a la donc a bɛ se ka kɛ mɔnɛ ye cogo di donc quand tu nais femme c'est une fierté c'est plus qu'une fierté et puis ala ye gundo baden ni kalifa muso ma oui merci cadre dɔ kɔnɔ n y'o fɔ muso dɔw ɲɛna n ko vous savez ala ye force dɔ di muso ma a m'a di diɲɛ dantan fɛn si ma la femme peut construire elle peut détruire la femme peut reconstruire la femme a ses pouvoirs là donc i tɛ se ka kɛ muso ye k'a fɔ k'i bɛ musoya kɛ mɔnɛ ye an b'a ye k'a fɔ mɔgɔ faama bɛ yen nɔ n'a ka fanga ɲɛna c'est que musow de y'a ɲɛ ka d'a ma n'a tiɲɛna musow de y'a tiɲɛ ka d'a ma dutigi ka du tɛ se ka ɲɛ i bolo cogo si ni muso ma tile ye il faut que ta femme soit avec toi c'est elle la tête pensante n'ale y'a bila yɔrɔ min na généralement n'i y'a ta o yɔrɔ la i b'a ye ça va marcher donc musoya tɛ se ka kɛ mɔnɛ ye cogo si la on est fiers d'être femme ayi n'an taara ka na an bɛ kɛ muso de ye tuguni. Samahira ko hali n'an taara ka na an bɛ kɛ muso ye tuguni. An bɛ kɛ muso ye tuguni Samahira. De vous êtes fiers. Ko cɛ mana kɛ cogo o cogo ni muso ɲɛnama t'i kɔfɛ i ka cɛya a ma dafa ka ɲɛ. An bɛ se ka fɔ k'a ma dafa. A ma dafa ka ɲɛ. Ok awɔ Samahira. Samahira parce que. Ne t'a ɲɛ dɔn. Mais e yɛrɛ kan ka dɔn dɔn. E yɛrɛ quand même d'être femme. Oui très fière. A ye min fɔ hali n'a taara ka na a bɛ sɔn kɛ muso. N'an m'an sigila diɲɛ ka siɲɛ 100,000 an tɛ kɛ foyi ye tuguni ni muso. E yɛrɛ bɛ sɔn ka kɛ muso. Ne yɛrɛ bɛ sɔn ka kɛ muso ye. Ni ɲininkala k'i bɛ kɛ cɛ o muso b'a fɔ ko muso. N b'a fɔ ko muso. I ka dalilu ye jumɛn ye? Samahira dalilu ka ca kojugu. Muso bɔra k'a f'i ɲɛna sisan ko la femme là c'est la vie. O tuma l'homme c'est la mort wa? Muso kɔni de ye diɲɛ ye. Cɛw ta sa cɛw yɛrɛ de b'o ɲɛɲini yɛrɛ ye. C'est pas la mort mais peut-être la vie. Cɛw yɛrɛ de b'u ta ɲɛɲini yɛrɛ sisan nɔ. Muso kɔni ta o confirmera o Samahira. E ko de ko muso de ye ɲɛnamaya ye. Diɲɛ ko duman fɛn fɛn Samahira ni muso t'a la a ko duman tɛ dafa. Sumaya sa ale ko ko muso ye ɲɛnamaya ye. Awɔ. N y'a ɲininka ko cɛ ye saya de ye wa? Ne ko cɛw yɛrɛ de b'o ɲɛɲini sisan ne fana ye jaabi la. Jaabi ye nin ma diya ye. An ka sɔn kɛ cɛ n'a sɔrɔ an b'a fɔ ko awɔ kɛ. N'an taara kan dun Ala k'an n'a yɔrɔ cɛ diya. Kosɛbɛ. Jɔn b'a digi an kɔrɔ cɛ de y'a cɛ de muso bɛ yen. Ayi muso tɛ yen. Ça peut être u y'o de fɔ Samahira ko diɲɛ ko duman fɛn fɛn i b'a sɔrɔ o ko duman ni muso t'o kɔnɔ o tɛ ɲɛ. Safi y'a min fɔ k'i waleɲuman dɔn. O de bɛ Safi fo dɛ. Safi yɛrɛ ye muso cɛsirilen ye o. Baara ɲɛ a min fo. Merci. K'i ka don ma weleli. Kosɛbɛ. K'a fɔ ka waleɲuman dɔn. K'a fɔ a bɛ misaliya bɔ. Walayi. A ɲɔgɔn sifinnaka cɛsirilen ta. Ka tila k'a jira k'a fɔ a b'a disi gosi ni musoya ye. A bɛ furusosigi baaraw kɛ o tɛ a bali k'a ka baaraw kɛ. Kosɛbɛ. Sɛfɛ dɔ si de bɛ o wasara misali ye. Walayi. Ko ni lala. O wasara kojugu Samahira. Ni muso cɛsirila a bɛ jamana yɛrɛ ɲɛta a b'a sabati kosɛbɛ. An b'a ɲini musolakaw fɛ u ka misali ta ni musoba ninnu kan k'a bila u kunna n kɛra muso ye o tɛ foyi tiɲɛ ni wulila k'an cɛsiri a dɔw la cɛw bɛ se ka baara minnu kɛ n yɛrɛ fana bɛ se ka nɔ dɔɔnin bɔ a bɛ ɲɔgɔn dafa de muso hali ni tɛ fɛn na furusosigi a bɛ gɛlɛya i bolo don o don karisa nin di yan o bɛ kun Ala dɔrɔn de la don o don ye Ala dɔrɔn de ta ye nka i yɛrɛ b'i bolo bayɛlɛma ninnu na o b'a to i ka furu yɛrɛ a bɛ diya barika da ka mankan misɛnninw olu bɛ ban a kɔnɔna na. A ko n tɛ ne bolo k'a di maa ma o. Yadɔ. Dino bɛ diya. A tɛ ne bolo k'a di maa ma. Yadɔ. A bolo wa. Musolakaw k'u cɛsiri dɔrɔn o de bɛ laban. A kan ka kɛ ne bolo fana. A kan ka k'i bolo. Don o don a diya Safi. An bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ de sinon a kan ka k'i bolo. Don o don Safi o bɛ ɲɛ wa. O bɛ ɲɛ. A kan ka ɲɛ.
est-ce que ni ma muso cɛsirilen bi kosɛbɛ madame Damele Mariam Jara an ka foli b'a ye fo yan fa ka bureau la Yirimajɔ Wara sira fara la ngala alisa an b'a fɔ ko ni maa mun bɛ fɛ ka tɛmɛ an ka rubrique in kan n'o ye muso cɛsirilen ka se ka i ka baara kɛlen n'i ka baarakɛtaw yira ni muso ɲɔgɔnw la min bɛ k'u ma misali ye don dɔw la k'a fɔ ko n bɛ karisa lajɛ ka k'a ɲɔgɔn ye a ka cɛsiri hukumu kɔnɔ ala i bɛ se k'an ka nɛgɛjuru sira kɔngɔ n'o ye 77 54 67 81 77 54 67 81 ayiwa wala ni wulili kɛ numéro in na kosɛbɛ a ka ca ala fɛ i maa min bɛ fɛ ka tɛmɛ émission kan n'i bɛ fɛ ka kɛ rubrique in sponsor ye a jukɔrɔma don baara sɔrɔ kosɛbɛ baara kan ka taga bolo min fɛ an b'o da yira ɲɔgɔn na kosɛbɛ k'a fɔ bɛɛ ye a bɛɛ la bɛɛ lajɛlen kosɛbɛ muso kalannaw ma kalan maa dama i ka kɛ muso cɛsirilen maa dama e kɔni ka dɔrɔmɛ kelen kɛ fila ye fila kɛ naani ye i m'a kɛ diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ n'i b'a fɛ den ye yafuma b'a la sɛfɛ to ka taa e dala ɲininka e kɛra nin ye cogo di n'i ye bila a la ɲan ko k'a ka tilegan fɛ tɔrɔsi ta k'a jɔ e la e ka nɛgɛjuru sira in kɔngɔ n'i y'o kɛ a bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ an ka segin k'a fɔ kɔrɔ 77 77 54 54 67 67 81 81 ni ne yɛrɛ sɔrɔ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ n'ala sɔnna ni yɛrɛ sɔrɔ Sabaira a fiɲɛ lajɛbagaw ye k'i ka secrétaire tɛ yen awɔ ni ka musoya tɛ mɔnɛ ye hukumu kɔnɔ kosɛbɛ mais k'a fɔ ko Sabaira ka ci Sabaira ka di parce que i b'i ka numéro di ka mɔgɔw ma Sabaira t'a faamuna sisan a b'a faamu sisan a faamuna sisan Sabaira ko la femme c'est la vie wa awɔ muso de ko bɛ ɲɛfɛ awɔ muso de b'a bɛ ɲɛfɛ awɔ donc Safiatou bɛ ci sisan Sabaira ko siriya ne b'i ci Sabaira ma ni ye Safi sɔrɔ i ye Sabaira sɔrɔ a banna a faamuna numéro dɔ ma siɲɛ wɛrɛ alhamdulillah ne ta 76 12 ne t'o tɔ ɲɛ fɛ bilen ne t'o tu ne numéro parce que ale numéro yɛrɛ fɔ man di yɛrɛ a fɔ man di an k'a to ten Safiatou bɛ taa fɔ ka di an k'a to Safiatou ne la Kuyate an bɛ Safi bilasira ni Tezara ye kɔni baara ɲɛna kosɛbɛ Tezara filanan an n'a o suru ka Safiatou bilasira ni o ye ka sɔrɔ ka don an ka rubrique société kɔnɔ kosɛbɛ o bɛ bɛn awɔ ne ye Tezara de ye ka kɛnɛya ani lafiya sabati bɛɛ lajɛlen farikolo la a ka di kojugu Media gɛrɛ baro bɛ ɲaga wa bɛɛ lajɛlen ɲɛda bɛ wɔɔrɔ n'u ye ne min kaban dɔrɔn bɛɛ lajɛlen bɛ nisɔndiya ne ko jɔn de star ye dɛ mais aw ka kuma ka ca sa ne de ye star ye ne ka di wa ne dumuniw timiya ne de ye Lɛzara ye ne ka di denmisɛnninw ye wa mɔgɔkɔrɔbaw kɛrɛbɛ tɛ k'aw to ne mini na a b'aw kolo sigi k'aw mɔdiya o de y'a to ne ka di denmisɛnninw ye kosɛbɛ aw yɛrɛ fɔ jumɛn de ka di ani jumɛn de bɛ n'an cɛɲa ne de don Tɔnɔ Concentré Zara ne kelen tɛ dɔrɔn awɔ nka an bɛɛ de ta n'aw ko dumuni saniman caman a ye tobiliko la sanbaraɲɔgɔn sugandi n'o ye Zara ka dumunifɛnw ye a bɛ sɔrɔ Mali feere yɔrɔ bɛɛ Zara ye Nouveau Soleil SARL ka produit dilannen ye Lala Kuyate Sabaira nin ani madame Mariko Safiatou Sidibe kosɛbɛ ale ka musoya tɛ mɔnɛ ye n y'a fɔ ye cogo min na ale kalenkan don ka tilegan fɛ tɔrɔsi ta ka yanga muso cɛsirilenw kan o maa ye diɲɛ fan o fɛn Mali jamana kɔnɔna na Lala Kuyate ka se ka taa o kuma ɲɔgɔnya janko diɲɛ maa ka kɛ o ka cɛsiriw sira ye ka wuli ka jɔ bɛn o ma an bɛ a yɛrɛ fɔ ka an b'a fɔ kosɛbɛ Lala Kuyate ne bɛ deli k'o de fɔ ye maa ka fɔ yɛrɛ kɛ ci o kɛ ɲuman na dɛ n'an bɔra o kɔnɔ an ka don an ka rubrique société kɔnɔna na ok Sabaira o tɛ baasi an bɛ don o kɔnɔna na n'o y'an ka dugu kunkanko ye an bɛ deli k'o fɔ kanubagaw ɲɛna an ko jɛmukan fana a lawuli kunba dɔ ye fana ye ka se ka don dugu kɔnɔna na ni waati min bɛ yen k'o lahalaya ɲini ka se ka n'o da kanubaw olu tulo kan o siratigɛ la Sabaira samiya kɔni an bɔra ale la sisan samiya an b'a dɔn ale ye fɛn ye min nafa ka bon Mali jamana kɔnɔna na kosɛbɛ barika da kan Mali yɛrɛ ye dunkafa dugu ye sɛnɛ dugu don o siratigɛ fɛ an wulila ka se sewa
agro business mauma o comme olu ka chakero nyeshini no sene ko nyoma o anu ye masala ke nyina sene ko akera chugo di samyare abara la walera chugo di o anu ye masala ke o ka amu nyama da ka soro ka signgana obebe awo neto Muhammad Sirbe obebe ko bay ni entreprise sewa agro business SR li nyamoy ni na same alhamdulillah alay sany mandama amaga sany demakte wala ala barka balo sorla ambala di del doro balo mo sorla ala ka asetu manye di kata sokona balo mo sorla sanam kera abise se sokona chona ambala del odila kala del senekala ye kishina tangana samay antu mesigene ay wili ko jom ke télévision aka saisir la que Sénégal a encouragé que ta samé ma ala rebado ana awr ka tasri saison ni alhamdulillah ambalafo bon ame contre saison la bane la sa son saison ko no tan gara balo chamo ira sa so na bo balo fana so la ma Sénégal fana fo ko timna janne ko tasri la alno ko la diga ma la men la amala fo ka jamana nyama ko fana fo ko fana wili ka jomi ga Sénégal ye vraiment ka Sénégal da chabore chagada bore nyama sobe fo be wili ka jomona pour que mali Sénégal se ke yakuba choba se ke sangora centre choba mona bon alhamdulillah chando yoro chamana gele ya ube ka sawe ke adama di ma dana jugu o gele ube jamana nyama ko bosela donc ka yini saganoyi anala tama tena chenika balokula atena cherike nga abkaragi abagara muna wugele muna wugele ko ni o misi bana kono o kamana gaba na pasika atitane gelate na foro be ibe foro ko ikamana galalo ibe kofle be nyofle to here barakono donc angal ala deltoy donc amala deli na la sonu fana ala ba jamana nyama ko fangase ala be ala fama fangase inshallah ni ko ne be bampe anga tesir to anga fro ko nana alhamdulillah contribution ko ne wala be do senabi mali fa tan nan be fala contribution ko office de Niger do la gabi o tala bi contribution ko mali fa tan nan be bi senabi ga yoro bi be ya do ka fo saison de se kana madi bonno la ame gelam ko no fo ma samo ni saison ko drote ya jemi ta sa saro ne ko jola parce que ne same bana bararate kalo nani ke barake kalo shiri kisigi bata barai fo sika Allah fiya ne contre saison te be ba ko famille bi amo wele madaka mo ma Sénégal ma ko chest contre saison na ce côté essayer kolayo essayer forager jiboro mo namunte ninte ne chie no ko joni kanalo ne baju o fala no se mi bege je contre saison na o doro se jabaro bonno kala o doro se Sénégal bonno kala o doro se Sénégal ka Sénégal fenka Sénégal ka duka tay parce que adama dana mo ni tisira ko e titira tay donc haka da se jamana ka ra tay parce que ne jamana don sérieux ko jamana bo sa ra ko donc ka ni Sénégal fait o ko jije contre saison na la kuyati Samaira Samo ni an Sénégal ko ngan ko kuma de ko sabe an ye Sénégal de aywa no de foye an ye senu foye aho la kuyati an ma fen kanu kateme da bakala kuka aywa baw amode do ko sabe wa nya do nga fo femi ma besi an bonno wala awo o de ye o da bakala yi ko sabe wala si sa me bayis focus amba fo ko sabe Samaira ay nye folo ka ira ka fo samia ta chugo yawo ani yafuma ba la kuyati jigisigi bara mi bi Allah wallahi ay nye folo ko fuka tasi contre saison ma la bonne nuit awo yi sembe ke klema fe ay nye folo ko ay nye folo ko ni fa na fa ka buku sebe akabuko sebe Samaira kolongo nana la kuyati anga nan ko fe chama be imbe talike jabawla malo furunto tomati una nyona chama ti contre saison gono ni tara nyono zone kono kana masina ala la kuyati ba do ko ye ulire ta do ko samia be ba awli anga ta donc il y a jola fa ola anga dala dumnina parce que jabate jo tomati te jo ashite jo carotte te jo betterave te jo na nyona chama la amu fuku ko sebe ka chesiri la wallahi Samaira dumnina sira fe la Sénégal ko anga fude mimi foyi dala kuyati mbi fenfena ni kono bara ni fante amano ko te o te fen kuntala jay wallahi bamna ko mako bilikambuli ni kono bara falente bilikambuli aywa Samaira ya fa chugumna ami fuli kerengera ka dijina Sénégal bela jelema
ka sewa agro business ma were fu kenen kon nana u fana ka wuli ka joka bu sene yakuba ali baraw la jamana kono na mboro la sa e ko antuna do anga san ele manyana je kono anga to kono samara ni san ele mabi ka se mali jamana kono nana ka faraje fanto ka iba ka fo wati nuna bamako ani bamako dafe dugu bela jileme mouvement don ke ika côté là ya sa ka se ka mauni sondia san ele mala onga anya funda katide ka zingerengereni kata laje bamako kofe bamako dafe dugu ni odo be talike katila ça va san ele mala benchugo munu na samaira o anya ka fo san ele makoni vraiment samaira katika ofino ubuka ken ni sondia ani barai o barikada ka katika o bole no kachaya ka sikata uka subublomba do kene kani o yiri marchani o samaira ansira ino ani munu sore amna olude nyamada sisa o amta kanga technicien fanfe anga ma folo ani mini nga ali yerebi fere la kenenka ay minda mamu nyamada amatai ne madame Diallo Sirasoye oh nega basique ni agroalimentaire alhamdulillah rabbil alamin nyina a organisation ke chugo nyana kosobe aw yere do na kono aw nyebala a cheka yi fion nyana maumbe anno ameta yala yoro werula kata fion nyini yoro la afen bebe anga foirin keneka yanno donc a organiser chugo nyana yere de alhamdulillah nyina sani be no alhamdulillah sani be no dem basa minauna mo ko rawa tawbala dem sen tawbala donc bebi ta sorala alhamdulillah sani be ka kere di ne be wele ka ambla kata kati drontere ali bo ko kaw basa an fana be boya no kata bo ko farla donc amba nyini bo ko kaw fana fe fana ka jiginga na kana anga kati far ke chugo laje a organiser a chugo amina anyana ani bo ko ta be kile fe ngo fe be soro bo ko fana be soro anga farin kene kayano donc ne be wele ka min blaw ma ukana sani ke minenya ma unde be a qualité u be anno aywa an fana be ka fe munu fere o an yere ka suma senene un bayele male ka ke dun fe nyuma e donc ulu de ba ambolo ya no iba du adunda la kadi ate moko kele Lala Kuyati Samaira sisa ambassadeur anga kuma folondo ka wala signaka de la dumuni surtout on yera ka selefo kosebe kulu bayela makake de la dumuni fe dumongi wallahi na famo yembe ma nafa e ba dun Lala Kuyati kollote min ko fe baraw ke ni bi mali konana ma chama de bese ulla kosebe ako alere be odo kun ko wala transformation kon ni ya tralage ni no hakilna ka fisa akausa duguma Kuyati nusonja ni fore ko fe munya ko fe abige sababu kamaka seko ni donko ko de yira jema wallahi bawla Kuyati ibaye kafo ni na makuma nyon fe ni te mami ka baraketa do adola ate nyon fa wallahi ngotro to na e ka don afo ka sabe sinina Lala Kuyati olani o mako jora ebe wuli ka soti kosabe Samaira la ame alla be bawfu wallahi hadinada amu fu kosabe aywa Samaira alibi ameto anga iri marchand keneka aya fo ko alawuli kunte foye ka seka ira ka fo fembani manasinu esa ele mawye o mawbe munya munke usigira ko nana ani na famu be fana be seka yala parce que Samaira foire fana na fadi abi na fala se sigidama na fabe se jamanama barka data nunu kelengeli mbela jilinga fere o abi economy ne booster donc ali bi amto kenenka ani mamunu fana nyininga ni kofe olu fana fere kala fana wa hakilina ta di organisation kechu ani sani kechu ka odo ne tɔgɔ Baba Kone mais muso samara ni muso fini ne feere quoi bon ɲinan ta kɔni an ye labɛn caman de k'a la e yɛrɛ ɲɛ bɛ yɔrɔ cogo la nin an ye iri marchani ni an y'a 9e édition de la quoi bon ɲinan ta in an ye labɛn min k'a la a ɲɔgɔn famana ka kɛ dɛ e yɛrɛ ɲɛ bɛ yɔrɔ kɛ cogo la bon vraiment ne kɔni n y'a ɲini client fɛ u ka na ka bɔ yɛrɛ de quoi parce que u mago bɛ fɛn o fɛn na iri marchani ko la an y'a bɛɛ labɛn k'u ye quoi sanni bɛ ka kɛ komi saraw kun bɛ retard ta dɔɔni o de don quoi mais depuis an nana kɔni an bɛ ka sanni sɔrɔ mais an mago bɛ marché min na o de ma wuli fɔlɔ quoi mais n dalen b'a la an ka jɛ k'a di ala ma quoi sanni bɛ kɛ bɛɛ bɛ satisfait ne kɔni y'a ɲini bɛɛ fɛ katika bɛɛ fɛ bɛɛ ka bɔ pour que iri marchani fanga b'a la kɔrɔlen mais hali bi dɔ ka fara fanga kan quoi parce que feerekɛla commerçant fanga ye client de ye quoi jɛgɛ fanga o ye ji ye Lala Kuyati
kono o jigi o yula konna yala ko yati ni ya ta lage ayemi fo o do fere kala o fana o jigi ye mamuno beta salinge atoreme kosebe kasiga ta ni so mo sama yiso o jigi o de kosebe aya fo cho mo na nyina ta ko kono donai la ko yati ngayela mo chama bala ka do ala mo ka do ala mo bala ka na fando kosebe la ko yati o la alibi ame ufu ambu fu wallahi do ke o yi kosebe ngani sugu jera ko kana nyina jagabo yado samna la ko yati jagabo kuma masede wa asira de présent clubila maliki sise clubila parce que la jaga ni jaga mabu amay ano di samaira sanuguma angol mago be jaga dola nya yado aywa présent wati na samaira sanugu ko kamba ko foire jaga la alla ma ko foire dugul na jaga ko nja yado ina goni la ko ete mago jaga la abana ete madu mama ta bode yele be dalin floni saw ni ngani ni wasara wele mago be jaga ima ko bala nyina na la sora be soro awo abisoro tuguri awa wele min dalin floni ko do na soro la ko ete ate soro na ko ate soro na ko mete jaga bu tugo do wa ana wili ga sati kuma mo jaga boli la ko ete mo utogo bi sebe ka black soro ali sama yema aiwa ko ran dogo duna lisila ne go do fi na so le mo go do za am ta ina so le lisima dafa aiwa nyonde o bi lisike ka bla balmaw ni balamuso ni balmakew ni tiru aiwa la ni kalmakew la sebe sa ma wa aiwa an fana mata anyala kalake o ne ke ma yele be ma ni lisili ma dafa na ta to sebe sa o le ko ne kamna ga bene abana ni jaga do soro o bi deme abi deme ge aiwa na la sora o jaga ti ku club la do soro la jeti samaira ni chenyi ko sebe mbaka pa ko kuna kama yake no timana la ko yete anato alibi anamunu sa lo ko na ko sebe to anga tamana alibi amemunu sarula sa kunche bara wa la magala mago nala ko yete ante masabana ante ufana mi soro ko lazi angu fana nyamada o bebe kasebe ne to ko farma Traoré madame Traoré bo farke ora la bebe wele ko mama crème bombe crème fere we glace machine we mola bombe popcorn fere bombe agroalimentaire ke monikuru ani dege ani bashimugu ambolu fenenge nyina ta laben chugo nyana ko seba améliorer la ko seba nyina ya 9e édition bo depuis première édition ne be kake faut ka sa 9e édition ma no nyina tai ne be kake mais nyina ta améliorer la ko seba ka teme santoka mama fait halsa ka améliorer ka teme ninga katika be ka bo be bo en général à partir de 20h bonne rebe ka jusqu'à 1h 2h du matin bo wele kan kerengere ne mene bolo ka se katina la minima uku jija nyine 9e édition samara o 10e édition uku jija ka boko sebe halsa hakili bula ka bobo mi e bama ko fena bama ko na la mi bama ko ka bien non seulement depuis foire d'amne na obekana mais halsa amba fait doga fara jama ka temeninka absaka kera am saka déplacer ka ta yoro wera la mini yante kili nga foli be mairie mo we nga foli be président no maliki bo nga foli be jamana nyamo we mal amala de la ka nga jamana ko lusuma amina ya rabbi alaka jamana basigi amina ya rabbi ni ya mikinyo na jawo kala bate jamana de basigi le jamana de kono ko sebe o jamana be basigi ni fere awo ika ala delika ngakui ikala delika ngakui wallahi minjiri ko de fili ni ya minyo na gongondur late idoron flabi bula le betu ngala so awo nyon tele la ko yati amano abi fi ma ko che gloni diado ni mishi ala kala anke che gloni ni mishi para mishi birla kuna ate wele ko che so gloni obe yele la sira to la fio la ko yati ni ya ta kala ge ola ko sebe abebe amba akoko maukata samaira ko te fenete burula yado weche awo la huko abisa ko ka déplacer kata yoro ta fa awo na manya uko ko na yi jangana bugula aide anya refe kena bando banfe o kana na muru bugula sage mu awni ni kati ekili ay awdu o ba ni kati bot no wana chulo ni kati de région kili no ngosi sa découpage na ngumu bu fa faire la commune en to fa kala ma ay not se ambo kati fe o bura kati fe de ay tambo kati ay découpage kuraina mu ba bure faire la na alsa ni katika balma sinsino no kosebe balma njuru to tike ko le foto kuranda yiwa e fura out ni jurba tena na jawanya mo na audio taka audio on audio to webi
donge am sisa na bu chukula aw ni du ko nakaja ko sabe on me sika ke o kuma dai o me ngana o gata na jengna bula ko sabe ni jangna bu ko fana ka mission dia so kutani akina yere kaide yado nge ni sambe laba ke man do wani refeu ande su blo do fana sigi aw yere ka misali ta katika le ai ante misali ta ne katika o bora yere nyabe image la samaira ai mini mo be kan fe mo be misali ta oneka anga mawudu su mambo ni be on mettere mani tera fali ko sabe ni bon su bete fanta ita jama nyogo o de kan fana kala mo were fu ora no asi di so haidara tete ma su blomete muka aya tete ma la aish comme so ma fu ya ko mi soro ula mauludula ko sa mu me be ta so tene bu teramba ama mine ama ya ma ke su bloni wallahi o chi ade fate ko sabe la ko te do mi le ngona ali tere te soro ati soro ni o ko ngam selta ma ay nyadi mi do ko la ko ti janna bu ko fulu tabarika awo ya fa bore fa ma fa do faraka am fa do faraka ba fa katika ta ni samna kunche ka do mi fana fara aka ba fa katika wa ka chubu yi sisi kasira mo samera mera kara katika ko sabali ni gero yi sura nyela yele barakati bashitola sura nyela mbabeche ni yele malekati ni jene bukadi o me sublo jene foka i masham basa mwele ko katika bashite na keni e bomme fembala kati ay kati woni ni watina est-ce que bukadi ni kati suno a dero ke vesi mati dala ay katika di ni be bari la gati ni ko mbla jeni ko sabe Allah be mawde be la mulu balla wallahi chi la ko yati ko na ke chuko paso do de be akola ba ala be ba wallahi lu tere hulu de kawli ka joka buko sibe ko sabe wallahi la ni atara ka siya ni nyonga su blu labe la ko yati janko jago kala an jago kala ka siya anga dono soro ko sabe kabla jufa ko no la ko yati o ko labe le kuluma ni ma fili esera ulumo nseri masamaira ya fa chukunna ko mala ke chukuchuku baso kungulu amfandi medoma kati jago kala ka jekulu o kati commerçant d'etat yawnye keren yala anyema maliki sisi ambu fu kena konna na kafara miri mauka olude akanu kuka sigidala maula mission dia mi fendani na nisa ele man konna na o anseri masamaira we mi soro ka fanyi antonio mada ubebe awo ne togo Malik Cissé ne commerçant kati ne commerçant ka président kati commune konnana kanga autorité administrative ni municipal ni coutumière amu bela jelenfo ame kena muka ame kati rue marchand kena de kan ala barka la ni a tako konontonai no 9e édition ka équipe munumbe nan jara ka damne ñon fe nte segan ko fo no équipe sortant wala gamni aka cedon bela jele ka damne la ka se fo bila alhamdulillah ame chasir la pour ka katika unyana je u bonyana fina foari nkelen do sababu yebi ka katibla vraiment minando kono minamu bato bebe ñon soro ayoro ina wakati la sani kleke en même temps fere kala be bo ñon kalamo et en même temps be digu demsonu bo yala ni ko chamauna alhamdulillah dongo do amba nyini sanwusa plutôt amba nyini ka foire ka yelama do ala ni ata ka roje première édition na kana c'est 9e édition na bara kono insuffisance ou te ban ko be damne aka gelen on nyina anya roje ka foire sigi jona anya ese ka particularité munta nyina yere ko do akono o kara tem doy temu mumbe faso de ya ko fo mumba yira adama de menga sigida fe men joro fa nga sigida glanina o kunye munye anga autorité munu be mbi nu be wuli ka jola ka udeme ka faso ka kanudo faso de un dusukuna o de senfa yin foire nke au moins occasion ka mo sensibiliser o ka faso kanu don o ku ka dugu kanu don o ko fe warni mu me soro na bana madon na nisonja o be ka ko to dafa la me anga préfet fo kosobe Aruna Jara anaka adjoint Pléani aka sous préfet no Berté préfet yera la duta anye ni ko ni sonja bu ara mo kojugo ni ala sona ale yera fana bi seko ni dungon ke pour que rue marchanding fon be ni majado abe iseko ke pour que o yoro ka se ka dafa o yera anani sonja o ba yira ni ala e sanwara yira ananu 10e édition ko fara an shika
a ɲɛ b'a la cogo min na a kɛnɛ bɛ bonya ka tɛmɛ nin kan yanga bɛ bonya ni nin ye ni Ala ni kira ka jɛ ye an bɛ se ka welekan mun bila katikaw ye en même temps an commerçant ni minnu bɛ Bamakɔ ani population bɛɛ lajɛlen o ye mun ye u ka dugu jɔ bɛɛ b'i seko kɛ commerçant fonctionnaire enseignant militaire o diversité o de bɛ dugu ja ɔrɔ minnu bɛ nin commerce la u ka bɔ u ka na commerce in ja u bolo u ka na minnu bɛ na k'u sigi fiɲɛw na tile la ka si gɔngɔn na u k'a dɔn u ka baara de don u k'u ka baara ja u bolo a ka ca Ala fɛ a bɛ dɔ bɔ chômage la u bɛ taxe minnu fana sara u k'u jilaja commerçant k'u ka taxes sara ka ɲa parce que taxe sara in de b'a to gouvernement faso ta ye mun ye commerce kɔnɔ u b'o ka hakɛ sɔrɔ an b'o welewelekan bila bɛɛ u ka na nin ko in ja u bolo san yɛlɛma in na. Lala Kuyate Samaira an b'o fo wallahi ka katikaw fo kuma tɛ da nin ka bi bawo ale yɛrɛ y'a bɛɛ fɔ ka ban wallahi an nana min fɔ Maliki Sise yɛrɛ da sir'o bɛɛ a ye caman fɔ a la k'a yɛrɛ fo k'a barika da k'a fɔ san wɛrɛ ta Ala k'o fana awɔ Lala Kuyate an tɛ baara an bɛ ka se kuncɛyɔrɔ ma dɛ an bɛ ka s'o ma Samaira nka sani an k'a kuncɛ an b'a kuncɛ tubabu ɲuman na en beauté o tɛ an ka zikiridalangana dɔ fana bɛ Baba Kulubali ale ka nɔbila bɛ yen nɔ an b'o ɲɛmada dɔɔni ka sɔrɔ ka na kanubaw labila ko jigintan wa awɔ ko jigintan baasi tɛ maa jigintan o ɲɛ tɛ suma dɛ Ala kana an jigintan Lala Kuyate Samaira Ala kana maa si jigintan yan kosɛbɛ amina ya rabi Lala Kuyate maa fa bɛ sa i bɛ balo o ye tiɲɛ maa ba bɛ fatu i bɛ balo Lala Kuyate ɲɛ jiginna o suma man di dɛ Samaira o la Ala kana anw si jigintan yan amina ya rabi Lala Kuyate jigi kogo jɔlen don maninfin ɲɛ kosɛbɛ n'a tɛ Lala Kuyate i b'i yɛrɛ kɔni i ye ten bɛɛ da kɔni kan Lala Kuyate o bɛ na ni jigi wariw ye kosɛbɛ ni maninfin jigi yɔrɔ la ka ban Lala Kuyate ɲɛnamaya nege bɛ bɔ a la wallahi a bɛ bɔ an bɛ dɔnkilidala fo ka waleɲuman dɔn kosɛbɛ an b'a fo ka barika da tɛ nka a kɔrɔ de ko don ka fɔ dɔnkili a kɔrɔ ka di wallahi a kɔrɔ ka di Samaira ko di a tɛ tɛmɛ nin kan i y'a bɛɛ fɔ Samaira
adamaden jiginta u ka diɲɛnatigɛ man di yarabi ala kana an jigin ɲumanw ban awɔ jamuga e ko an t'a datugu bi a ka kɛ ten yadɔ tɔtɔ wala bilen dɛ Samayira yan'an k'an kɔ don ɲɔgɔn na an bɛ foli di kanubagaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛn k'a di Hama Tapili ma ale bɛ denbafila kɔrɔ a b'o kɔnɔna na an b'a fo k'a barikada k'a bɛ ka jamukan lajɛ ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo ka Amadu Kamara fana fo nin sanga in kɔnɔna na a sigilen don Jabaranin kɔrɔ k'a bɛ ka jamukan ɲɛmada colonel major kɛ i ka chef ne ka chef tɛ ne capitaine k'i ka chef fo ale bɛ yɛrɛ ka jigin ko baasi tɛ ka kamarala denbaya bɛɛ lajɛlen fo sɔgɔmada in na Samayira an b'an lajɛbaga bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ Mali kɔ kan fɛn fɛn kun sigilen don Jabaranin kɔrɔ ka se ka ɲɛmadali kɛ an ka jamukan sɔgɔmadon na k'u fo foli kɛrɛnkɛrɛnnen o bi o bɛ labɛn k'o di an balima chrétiens ma i n'a fɔ an y'a fɔ cogo min na bi ye chrétiens ka fête de Noël ye k'a fɔ k'u joyeux Noël caman bɛ ala bolo ala k'o d'an ma yarabi u ka Noël in kɛnɛ kan u ka dugawu kɛ jamana ye Samayira jamana ala ka se k'a basigi k'a kulusuma bɛnɲɔgɔnya ani fɔbɛn ni cɛbɛn u ka se ka sabati an jamana kɔnɔdenw yɛrɛ olu ni ɲɔgɔn cɛ o la sa ka kan bɛɛ di kanubagaw ma dɔgɔkun wɛrɛ ni ala y'o yira an na u ni anw an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kelen kan nin waati kelen in na Lala Kuyate an bɛ taa Fana Tijani Konate a n'a ka denbaya ayiwa an b'o fo kosɛbɛ jamukan in kanubaw don kosɛbɛ nin waati in y'a sɔrɔ sigi bɛ sirada la ka ɲɛsin Cherifa TV Jabaranin ma ayiwa ni jamukan in ma ban Lala Kuyate a t'a tigɛ bila ci wɛrɛ la Tijani Konate n'a ka denbaya an y'a fo ka waleɲuman dɔn kosɛbɛ n'an bɔra an bɛ sira min na kunjan fɛ ka taa ɲɛ sɔrɔ fa kɛ masina wallahi donda kelen ani bɔra caman Madame Jara Umu Koita Seyda Umu Koita ni yɔrɔ na k'a fɔ ka wallahi k'a fo ka kɛ masina kɔ bɛ ɲini fɔ a cogoya la kosɛbɛ k'a fɔ jamukan in kanubaa don Lala Kuyate a to fɔ a kɔ n'o ka di Lala Kuyate ka bɛɛ lajɛlen fɔ ka bɛɛ waleɲuman dɔn kosɛbɛ bɛɛ tɔgɔ ani a bɛɛ jamu na Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ɲanguma minnu bɛ sigi ka jamukan in lajɛ tɛnɛ fa ka taa bila alamusa la Lala Kuyate ni kɛra an seko na an sera ka min fara ɲɔgɔn kan ka bɛn dɔgɔkun ye ka d'u ma ni y'o ye k'i yɛrɛ fɔ k'i waleɲuman dɔn k'an ka techniciens fo olu ye dibila baarakɛlaw de ye an n'olu bɛ jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ Lala Kuyate n'ala ma baasi kɛ bɛɛ fɔ cogo min na lɛnɛ million sɔrɔ sanu cɛ sigi bɛ kɛ nin k'a bɛ 22h30 ka taa bila 0h30 o la an b'a fɔ Ala ka lɛnni fara amina yarabi Samayira awɔ k'an bɛɛ amona e ka nin den a bɛ min wuli tasuma kan wa mon père Mali bɛɛ bɛ nin nɛnɛ bara nin ye infusé ka ji kalaya k'a kɛ te kan o nɛnɛ tiɲɛ la mon père nin ka di te jumɛn ani n b'o kun dɔ d'i ma te zara mon père an bɛɛ bɛ ko kelen na sa dɛ nin y'a kumaba ye e fana bɛna surprise k'i ye nin dɔn wa a bi yan a man kan ni sisan kɔni i ye teko jara te zara tew ka te de ye a bɛ san 30 bɔ ni cɛ wɛrɛ bɛ nin den u y'a dilan kura ye ka segin ka na n'a ye k'a kɛ nin goroko in kɔnɔ wa ne b'a infusé de min han n bɛ min f'i ye i hakili to a la a bilenma o a jɛma o nin den ye tiɲɛ ye tew ka te sonsan bɔlen bɛ fali fɛ nka den tɛ jama jɛra ka duwa kɛ tezara ye ma kelen ka danga mɛna budoji ye ala farafidenu jɛra ka duwa kɛ tezara ye ma kelen ka danga mɛna budoji ye ala tezara amona e ka nin den a bɛ min wuli tasuma kan wa mon père Mali bɛɛ bɛ nin nɛnɛ bara nin ye infusé ka ji kalaya k'a kɛ te kan o nɛnɛ tiɲɛ la mon père nin ka di te jumɛn ani n b'o kun dɔ d'i ma te zara mon père an bɛɛ bɛ ko kelen na sa dɛ nin y'a kumaba ye e fana bɛna surprise k'i ye nin dɔn wa a bi yan a man kan ni sisan kɔni i ye teko jara te zara tew ka te de ye a bɛ san 30 bɔ ni cɛ wɛrɛ bɛ nin den u y'a dilan kura ye ka segin ka na n'a ye k'a kɛ nin goroko in kɔnɔ wa ne b'a infusé de min han n bɛ min f'i ye i hakili to a la a bilenma o a jɛma o nin den ye tiɲɛ ye tew ka te sonsan bɔlen bɛ fali fɛ nka den tɛ
jama jara kadua ke tezarai makele ngadanga mena buji Allah farafidenu jara kadua ke tezarai makele ngadanga mena mudunchi Allah tezara